dafara e passé daka kasira dinama Sungalo e kungolo ati dugu wari ko odiba fo dugu andugu dum warata de o ko ni kuma tala sa e ka sama mone to yi i yere ta sita sita ka numéro flani wari ci wari sera allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone i yere ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda tantoli ami olase awma ni wati na awmunu sogombe anga kibaro sara bela jelna ka fo bismillah ka wulaina bamanakan kibaro kono la ka sangani bi tarata avril kalo klemon kele samba fla ani mwa ani woro sogo songo ko gelali ko o buna kunka anga jamana jago kelo ni balmaluka ministry aye sogo firlaw ka kulu ka bismillah yasa ka sekata panyo ke sogo ko fele mununi olukanga soro ala kena ko buna kunka kena minen bara talaka dikena tigala mado ma moto ani moblu yasa obse ko kena bara kana e chogomuna ayesi ani togo jamana be ka gera nyona ka tafe anga jamana o ko gancho ministry ni o ayesi jamana o ye oni togo jamana nyema fornya sunge o nyoy ke ka puma am se ka janyo ka chogomuna do ani mawe tege da nyana ma fen ani mugujugu glanando ka o ka wulika jo olu konnala kulukuru ka fena yarla ka foko mado furetara ye suba mamuni amase ka buguna tige kita kaw fena wulika jobe ka ke ka maw wele bela jelenga sekata iga tedereli ka o sarani o yesigi dayiri waliye chari kaw feno yaira ka foko ubna bul nyogoma ke ka seka fintigila ka ko ka gira yasa ka lakana ka asinsi ko sebe amerika jamana nyema donald trump yaira ka foko iranye muguni kise joli soso sese le fe ka soro iran fene ke meka yaira ka foko amerika de o ko ka o soso nunde anga wulana kuna fulla kuma badoye amna kuna fol wara fara nun kanka a nyefol ke awye ka fara fema futi nyema ale ka baraw talika ayo sogolento anga kuna fol siraw bela jelna soni amna nyefol ke awye ame foli kura kura kadi awma ni kumana awmunu sogaleno ana sogoko gelalendo kosebe anga jamana konano jango bamako fabala no yasa kaseka sogoko in konyebe la ala jumena ka wulika joni baraw ni wulika joke sogo songop sega jigi togomuna o de kera jalaje ba kunye jalaje moni akera anga jamana jago kelo ni balmalaw ka ministry Musa Alassane Diallo ani sogo barakalaw ka jokulu olu chamaye nyoye ke kunungo avrikalo klemwa erame ka fo nyoye kungunte doware ka laje sogo muya asongo gelea ani felej men kan ake fan flabela jele mawfe jamana nyama so ani fukatasi sogo firlaw ni bagamarlaw bebseka joro mu flika seka sogo noya malidonye mawka seka sogo soro baw ko ni wati na sogo songo gelale no kosebe jelaje konna la anga jamana ministry ni o Musa Alassane Diallo ye jago kalo ka ministry ayra ka foko ka sogo firlaw ka ulame ka bagamarlaw ulame sogo yelali kunye jumaye nyafali chama bolla akan yasa ka seka felen dabalu ke senka sogo firlaw ka kulu ku chama ke meka anyeshine ka ayra ka fo ko garabalu chilimun kera kosena ka ulabo eno ka ubla ka ta fanworo fe
ko o de kɛmɛ sababu ye ka dɔ fara sogow kan ka sɔrɔ kibara yɔrɔ la maa wɛrɛ fɛn kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ kabi garabali ninnu ma wuli sogo sɔngɔ gɛlɛyalen don ani fɛnɛ ko garabali ninnu wulili ma cun maaw kan a kuma fɔra u ye a bɛ waati jan bɔ nka ko nin waati in na fɛlɛn dabaliw kan ka kɛ ɲɔgɔn fɛ o de la nin jɛlajɛ in kɔnɔna la an ka jamana jagokɛlaw ka minisiri a yɛrɛ k'a fɔ ko sogofeerelaw a b'a ɲini u fɛ fɛlɛn dabaliw bɛɛ lajɛlen ka kɛ bɛɛ ka jamana kanu bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ bɛɛ k'a lajɛ malidenw bɛ se ka lafiya cogo min na sɔngɔ ka se ka jigin baw ko sɔngɔko gɛlɛya ka fara gɛlɛya tɔw kan a bɛ kɛ sababu ye ka maaw ka musakakow gɛlɛya kosɛbɛ jango an bɛ nin waati in na a ka kan ko bɛɛ ka se ka i ka kɛta kɛ bɛɛ ka se ka jɛn fɛnnin dɔ kɔ yaasa jamana kɔnɔdenw bɛ lafiya cogo min na o de la ko nin sigi in kɔfɛ don nataw la sigi wɛrɛ bɛna kɛ u fɛ yaasa ka se ka baara tɔw ka a fori k'a dafa sogo sɔngɔ ha ka ja a ka se ka jigin malidenw ka se ka sogo sɔrɔ an ka dala dumuni balofɛnba in ka se ka an ka ɲɛnɛmaya baaraw kɛ kɛnɛyako sira fɛ an ka jamana kɛnɛyako minisirimuso ni o ye médecin colonel major asabajalo ture kunungo ale ye cérémonie dɔ kɛ ka bolonɔ bila sɛbɛnfura la sɛbɛnfura minnu bɛ tali kɛ kɛnɛyasow baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na kulu min bɛ yen nɔ ni olu ka caw ɲɛsin bɛ ka kɛnɛyasow baaraw ka o lakɔlɔsi n'u b'a wele ko ANE ko o ye agence nationale d'évaluation des hôpitaux k'a lajɛ an ka kɛnɛyasow baaraw bɛ kɛ cogo min na kuma bɛ ka o kɔlɔsi ani kɛnɛyasow o lakɔlɔsili cogo a sanuyali ani kɛnɛyasow mara cogo ka se ka nin bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsi ni kulu in ka baara bɛ ɲɛsin o ma o siratigɛ de la ko bolonɔ bilala sɛbɛnfura la minisiriso ani nin kulu ni ɲɔgɔn cɛ yaasa ka se ka bɛnkan kologirimanw bila sen kan an ka jamanadenw ka se ka kɛnɛya sabatilen sɔrɔ ani an ka kɛnɛyasow bɛ se ka bila lahalaw la lahala minnu ni a bɛ kɛnɛya sabatilen di malidenw ma majɛ minnu b'a la ka kumaɲɔgɔnw kɛ ka fɛlɛn dabaliw bila sen kan ani a baɲumankɛlaw an n'olu ka boloɲɔgɔnma kɔnɔna la kɛnɛyasow bɛ se ka minɛnw sɔrɔ ka sanuyaw sɔrɔ ha ka ja banabaatɔw ani furakɛlikɛlaw bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya sɔrɔ cogo min na kɛnɛyasow kɔnɔ nin kɛnɛ in kan an ka jamana kɛnɛyako minisirimuso yɛrɛ k'a fɔ bolimafɛnw bɛ ta k'a di kɛnɛya tigilamɔgɔw ma yaasa u bɛ se ka baaraw bɛ se ka kologiriya ko kɛnɛyaso caman bɛ yen nɔ bolimafɛn minnu bɛ di u ma o ye mɔbili 27 ɲɔgɔn o taara k'a di u ma ani moto 121 k'a di kɛnɛyaso caman ma musaka mun n'a bɔra an ka jamana waganɛ ka fara banque africaine de développement BADI ani fo ka taa se alliance pour les vaccins Gavi ninnu bɛɛ lajɛlen ka bolo ɲɔgɔn ma kɛra sababu ye ka se ka fɛɛrɛ ninnu fila sen kan yaasa kɛnɛya tigilamɔgɔw bɛ se ka u ka baaraw kɛ ka munumunu salo kɛ teliya la ka taa kɛnɛya di banabaatɔw ma mali fan bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna la AES jamana ni Togo jamana bɛ ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ka taa fɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ a bɛ waati jan bɔ togokaw ka jamana ni jamana wɛrɛw kɔɲɛ minisiri ni o ye Robert Dussé a ka kɔrɔfɔw bɛɛ lajɛlen na b'a yɛrɛ k'a fɔ ko Togo bɛ AES jamana maaw fan fɛ wa jɛɲɔgɔnyaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko Togo labɛn bɛ ka baara kɛ ni an ye baara mun n'a bɛ kɛ jɛlɛya kɔnɔ yaasa ka se ka o minisiri ka o kɔrɔfɔ tɔ kologiriya an ka jamanaw kɔkancɛw minisiriw AES jamana saba bɛɛ lajɛlen ka kɔkancɛw minisiriw olu bisimilara togokaw ka jamana ɲɛma fɛ ni o ye Faure Gnassingbé ye ka sanga ni avril tile 18 ye a lamɛn k'a fɔ ko an ka kɔkancɛw minisiri ni a délégation ɲɛmaya tun bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛw kɔɲɛ minisiri bolo Abdoulaye Diop ka se karamɔgɔ Jean-Marie Traoré ni o ye Burkinakaw ka kɔkancɛw minisiri ani Bakari Yaw Sangare ninnu saba bɛɛ lajɛlen o ni Togo jamana ɲɛma ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya ko hakilina mun ni a bɛ Togo bolo ni o de ye ko stratégie Togo Sahel cɛnka jamanaw kɔnɔna la k'a daminɛ san 2026 na ka taa se san 2028 o hakilina mun n'a bɛ tali kɛ bɛn ni keleya basigi ɲɛtaa kuntalajan cɛnka fo ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ o siratigɛ la jamanakuntigi a ye AES jamana cokancɛw minisiriw ka o bisimila ka se ka taa kumaɲɔgɔn kɛ o la kuma ninnu kɔnɔna lajɛlen na fan bɛɛ lajɛlen yɛrɛ k'a fɔ an labɛn bɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ bawo ko Togo ye jɛɲɔgɔnya ɲuman de yira anw na Togo ka baaraw bɛɛ lajɛlen na a yɛrɛ k'a fɔ ni an y'an fanga fara ɲɔgɔn kan an bɛ kologiriya wa an bɛ sira caman bɔ sira mun n'a bɛ na ni nafa ye ka ɲɛsin cɛnka fo ka jamanaw bɛɛ lajɛlen ma ko o de la a ka kan ni hakilina in kɔnɔ an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka jugu kelen mun bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen na ni o de ye jafara wale tigilamaw ye an ka se ka u kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ an ka se ka baaraw kɛ tuguni sigiɲɔgɔnya ɲuman o ka se ka bila ani ɲɔgɔn cɛ jagoko sira fɛ an ka don
ɲanga jamanaw kɔnɔna la bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na ka don ka bɔw kɛ lakanako sira ani ka se ka juguw kɛlɛ fo ka taa se jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛw la ni o ye diplomasi ye farafina gun kan ani diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen bankun kan an ka hakilinaw ka se ka kɛ kelen ye laɲini ka sabati ni o de ye cɛn ka fo ka jamanaw AES ani Togo jamana bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na ko Togo ye o jɛɲɔgɔn ɲuman mun yira anw na o de la AES jamana kɔkancɛw minisiri yɛrɛ k'a fɔ an labɛnnen don ka baara kɛ ni Togo jamana ye bɛn ni kelenya ani ɲɛtaa sabatili o siraw bɛɛ lajɛlen fɛ an ka don ani maaw ka wulikajɔw kɔnɔna la u ye tɛgɛ da minɛn dɔw ka minɛn suguya caman ni o dɔw bɛ tali kɛ ɲɛnɛmafɛnw ani produit chimique mun bɛ n'a wele ko mercure fo ka taa se u bɛ fɛn minnu kɛ ka funu barani dilan ni o ye bɔmuw ye ani explosif ni a ɲɔngow ye brigade mobile d'intervention ni o ye douane bemi olu ka wulikajɔ yɛrɛ kɛra sababu ye ka taa tɛgɛ da mɔbili dɔ kan mɔbili mun ni u taara nin fɛn ninnu sɔrɔ a kɔnɔ ko in kɛra ka sanga ni avril kalo tile 17 ye douane ɲɛmaaso yɛrɛ k'a fɔ ko ka sanga ni u ka ɲɛmaaba ale ka hakilinaw ye ni o ye inspecteur général Cheikh Amala Diallo ye ale ye hakilina mun d'u ma o bɛ ka baara kɛ ni o wulikajɔ ni o sɛgɛsɛgɛli ɲumanw ye o siratigɛ la u taara mɔbili dɔ lajɔ ni o ye camion ye Bamakɔ dafɛyɔrɔ dɔ la ka taa mɔbili in larawi ni minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen taara bɔ a kɔnɔ minɛn mun ni a cayara produit chimique mun bɛ n'a wele ko mercure ni ale ka cɛnni ka bon ka ɲɛsin dugukolo ma kosɛbɛ ko u ye o caman minɛ fo ka taa se fɛn mun ye bâton explosif ye ni o b'a kɛ ka janw ni mugujuguw dilan o ye o bâton 1650 ɲɔngo ka o minɛ wurulon minnu bɛ kɛ k'u ka baaraw kɛ n'u b'a fɔ ko cordon détonnant o ye o 25 fo ka taa se dɔrɔgu suguya mun bɛ ni o ye chambre indien ye ko o biriki 17 u y'o bɛɛ minɛ nin mɔbili in kɔnɔ bɛɛ min maaw yɛrɛ k'a fɔ k'u ka wulikajɔw su ni tile u bɛ baara mun na yaasa ka se ka minɛ jugu doni kɛlɛ an ka jamana ni a dafɛla bɛɛ lajɛlen na ko nin ye o jaabi dɔ ye wa a minɛn ninnu ko a ka jugu kosɛbɛ maaw ka kɛnɛya ko ma a bɛ kɛ sababu ye ka na ni basigi tiɲɛ fana ye ni o ye lakanabaliya bawo ni mugujugu dilanna ninnu a caman bɛ yen nɔ bamanciya wari ɲɔgɔn kɛlɛ tigilamɔgɔw bɛ olu de ta ka se ka taa u ka jan ni a ɲɔgɔnw dilan nka dɔɔni maaw yɛrɛ k'a fɔ olu ka wulikajɔw ka malidenw lakana ka an ka kɛnɛyako sabati ka lakanako sabati ani ka an ka sigidaw lakana nin ye o jaabi ɲumanba ye wa ko wulikajɔw bɛ ka kɛ u fɛ ni maa minnu filɛ nin ye ni u minɛna ni o ye sigaramaw ye o ni ɲangili min ka kan o bɛ t'u jɔ kiiritigilamaw ɲɛkɔrɔ yaasa ka se ka o ɲangini ka o sɔrɔ maa minnu bɛ yen nɔ ni o ye Bamako commissariat de police yirimajɔkaw bara olu ye wulikajɔ dɔ kɛ ka tɛgɛ da siganama maa 2 kan yirimajɔ commissariat ni a ka cɛbalonw ko ka sanga ni k'a daminɛ avril kalo tile 17 ka taa bila a tile 14 na u ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka taa tɛgɛ da siganama 2 kan maa mun ni olu ka baara kun ye ka sɛbɛnfuraw k'o cogoyaw dilan k'a falsifier k'a di maaw ma ko ka sanga ni u ye nin baara in kɛ a bɛ kuma jan bɔ damaka sɛbɛn ne donna u tɔgɔ la fan bɛɛ lajɛlen fɛ o siratigɛ de la yirimajɔ polisiso maaw ye wulikajɔw kɛ u ka brigade de recherche ko u taara tɛgɛ da maa fɔlɔ mun kan ni u y'o wele ko SG ale sisanga ye san 36 ye u taara minɛn suguya caman sɔrɔ a bolokɔrɔ ni o ye minɛ falsifiyelenw ye ni ka a suguya kolon dilan carte biométrique bɛ a la ani fo ka taa se sɛbɛnfura camanba ma ko u tun bɛ nin sɛbɛnfura minnu dilan carte individuelle ani fo ka taa se maaw mago bɛ jɔ sɛbɛnfura mun na u bɛ a bɛɛ lajɛlen dilan sira jugu la sira mun ni a tɛ sariya kɔnɔ k'a di maaw ma ko o kɔnɔna de la fɛnɛ u taara a nɔkama minɛ ani mun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni o ye maa 2nan ye BO ale sisanga bɛ san 28 na ko o ye larawuli kɛ o fɛnɛ fɛ yen nɔ u taara sɛbɛnfura kolon caman sɔrɔ o bolo minnu ni o falsifiyelen don a sɛbɛnfura caman wolo sɛbɛnw bɛ o la attestation ni o ye kalandenw ka sɛbɛnfuraw ye fiche individuelle fo ka taa se balijiw ma olu camanba tun bɛ a kɔnɔna la nin waati in na ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ finitigilakaw fɛ maa 2 min minɛnen filɛ nin ye u ye olu bila kiiritigilamaw ka bolo kan yaasa u ye wale mun kɛ u ka se ka taa u jɔ o kunkɔrɔ wa ko larawuliw ni sɛgɛsɛgɛliw bɛ kɛ ka kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa k'a lajɛ maa wɛrɛ minnu bɛ sɔrɔ ni ninnu u bɛ baara kɛ réseau wɛrɛ minnu bɛ yen ka se ka a bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ yaasa ka réseau ninnu ci u bɛ ka nin wale min kɛ wale mun n'a ti bɛn sariya kɔnɔ u ka se ka taa u jɔ u kunkɔrɔ ani ka a baara ni a ɲɔngɔw ka bɛɛ lajɛlen ci kebaamete fan fɛ ka jini min ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni an ka kibaruya tɔw ye.
C'est officiel. Bamako, on arrive. Si tu fais attention, pas moi je vais te gifler. Kulukorokaw fɛ yen nɔ ka sanga ni avrikalo tile 18 ye Kulukoro gare kɔnɔna la ko u taara bɔ maa dɔ fure kan ye fure mun ni a ma se ka bugunatigɛ Kulukorokaw ka yɔrɔ mun bɛ ni o ye Suban kin ye ko ni maa kofɔlen a fure yera ye a yelen polisilakaw protection civile maaw ani kɛnɛya tigilamaaw olu bolila joona ka taa lajɛ ka sɛgɛsɛgɛ ni fure in ni maa mun don ko fure in u ye kɛlen ka a sɛgɛsɛgɛ Amadiya misiri o kɛrɛfɛla la Suban kɔnɔna la u y'a ye k'a fɔ sɛbɛnfura foyi tɛ a bolo mun bɛ se ka a bugunatigɛ sɛbɛnfura foyi kun tɛ a kun ani fo ka taa se taamasiyɛn mun b'a la o de ye guloki jɛman b'a la kulusi finman bɛ a la o siratigɛ de la ko wulikajɔ bɛ ka kɛ k'a lajɛ nin fure in maa jumɛn de ta don maa jumɛn somɔgɔ don ani fɛnɛ fɛn jumɛn kɛra a sata ye nka ko sɛgɛsɛgɛli kɔnɔ o y'a yɛrɛ k'a fɔ nɔ foyi tɛ a la nɔ min b'a yɛrɛ k'a fɔ ko a fagara de nka ko ni fure ko in ni wulikajɔw bɛ ka kɛ a la k'a sɛgɛsɛgɛ k'a se k'a lajɛ k'a somɔgɔw ɲini ko o baaraw o bɛ sen na kayikaw fɛ yen nɔ dɛmɛ taara k'a di maaw ma walima bonyamasegin sɛbɛntira maaw ma maa minnu ni olu ka wulikajɔw bonyana kosɛbɛ ko citoyen modèle ka se ka u ka baara minnu y'a kɛ mara cɛbɔli kɔɲɔw kunna administration kɔnɔna la ni o ye baarakɛdaw ye ka sanga ni kunungo ye ko ni maa ninnu bonyamasegin sɛbɛn dira u ma u ye wulikajɔ minnu kɛ jamana ka baaraw la fo ka taa se forobacɛw kɔnɔna la ko o de la ni bonyamasegin sɛbɛn taara k'a d'u ma k'u galabu foni kɛnɛ mun kan ni a ɲɛmaya kun bɛ Kayi marabolo ɲɛmaa ni o ye général Musa Sumare ale bolo ka se ka taa ni bonyamasegin kɛnɛ ka a sɛbɛntiya Gawukaw fɛ yen nɔ jirituru baara dɔw kɛra association U-Report olu ka wulikajɔ de kɛra sababu ye ka jirituru baaraw kɛ bawo ko jiri bɛ kɛ sababu ye ka an ka sigidaw lakana ani k'an kisi waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ma o siratigɛ de la ko hakilina mun bɛ yen nɔ ni o ye projet vert ye olu ka hakilina de kɛra sababu ye kalanso 2 kɔnɔna la école fondamentale Jidari ani lycée Soni Albert kɔnɔ ka jirituru mun ni ka sifinakaw fana galabu foni bɛɛ lajɛlen ka se ka jirituru baaraw kɛ bawo k'an ka sigida lakanali waleyabaw de don an ka sifinakaw ani fo ka taa se farikolo ɲɛnajɛ ministre so olu direction mun bɛ yen nɔ olu ka hakilina ani ka fara UNICEF olu n'a ɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen jɛra ka fanga fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka nin sigida lakana wale ninnu kɛ direkaw bara ko sɔngɔko gɛlɛlen don an bɛ don min na ko bi yaasa ka se k'a ɲɛfɔ maaw ye kun jumɛn de la maaw mago ɲɛ fɛn fɔlɔw ni o ye denrées de première nécessité ye olu sɔngɔ gɛlɛyalen don o de kɛra kɛnɛ ye ka maaw wele kunungo société civile maa caman ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ u ye u ka préfet ka dankan hakilina in bɔra olu de yɔrɔ yaasa ka se ka taa fɔ direkadenw ye sɔngɔ gɛlɛyali ye kun jumɛn ye ani fɛnɛ maaw kan ka jɔnkolola ni wulikajɔ mun kɛ nin waati na yaasa ka se ka nin waati in latɛmɛ k'o fɔ maaw yɛrɛ la k'a fɔ ko société civile maa 50 hakɛw olu de tun bɛ nin hakilina in kɛnɛ kan ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ maaw ye maaw ka a faamu Tɔnbukutu délégation spéciale mun bɛ mairie kɔnɔ bi olu ye u ka baaraw jaabi fɔ maaw ye a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko délégation spéciale a sigilen ka se bi ma u ye kalo 9 sɔrɔ yaasa kalo 9 in kɔnɔna la u ye baara mun kɛ ka se ka taa o jaabi fɔ Tɔnbukutu ka denw ye o de la u ye kɛnɛ sigi ka sanga ni kunungo avril kalo tile 20 ye chambre de commerce o jabala la ka se ka taa ɲɛfɔ u ka nin kalo 9 in na u ye baara mun kɛ a baara mun n'a donna marabolo sanuyali baaraw la ani fo ka taa se ka maaw wele marabolokadenw ye wari mun bɔ ka se ka don waganaw kɔnɔ ni o dɔ bɛ tali kɛ tedrali ani maaw kan ka sale ni fɛn minnu sara ko o wulikajɔw la jaabi mun bɔra k'a kan ka kan masegili ka kɛ jamana kɔnɔdenw ye ka se ka ɲɛfɔ jamanadenw ye a ka nafolo a bɛ yɔrɔ min na ani baara mun kan ka kɛ ka se ka a bɛɛ lajɛlen fɔ k'a jɛya jamana kɔnɔdenw ye n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na ko o siratigɛ la Tɔnbukutu délégation spéciale yɛrɛ ka fɔ sefa wari $100 ani $70 kalo 9 in na u sera ka o de ladon ko mun farala o kan kɔrɔlen mun tun bɛ yen nɔ mun farala o kan k'o bɛ t'i jɔ sefa wari $63 la o de ɲɛfɔra marabolokadenw ɲɛna Kucalakaw fɛ yen nɔ u ka dɔafiyɛ mun bɛ yen nɔ ni o ye foire ye maaw ka sɔrɔ yiriwali ko o kɛnɛ dɔ bilala sen kan yaasa jagokɛlaw bɛ se ka taa nin kɛnɛ ninnu kɔnɔ ka t'u ka feerefɛnw feere ka nafa sɔrɔ cogo min na nin foire in ko ni a sigira
bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na a fɔri bɛ sigi bolola baarakɛlaw kɛnyɛrɛye tigilamaw maa min bɛ bayɛlɛmaliw kɛ ani fo ka taa se maa fɛn fɛn de bɛ sɔrɔ sira fɛ jagokɛla ni a ɲɔngo bɛɛ lajɛlen ka se ka taa a ka sɔrɔ yakuba o de la ko sugu in a sigilen sen kan ka bɔ avril kalo tile 13 a bɛ taa kun cɛ avril kalo tile 26 la ko sugu in kɔni bi a daɲɛnɛmalen don kosɛbɛ jagokɛlaw ani sannikɛlaw bɛɛ lajɛlen bɛ ka taa dahirimɛ ɲiniw ani musaka ɲiniw na a kɔnɔna la kitakaw fɛ yen nɔ wulikajɔw bɛ ka kɛ ka maaw wele k'u ka taa TDRL sara bawo ko jateminɛ yɛrɛ k'a fɔ maa camanba de bɛ yen bi na olu tɛ jour la o m'u ka musaka in sara musaka mun n'a dun bɛ kɛ sababu ye ka sigidaw ni marabolokɔnɔnaw yiriwa o siratigɛ de la mairie maaw kɛn bɛ ka welekan bila maaw ma k'a fɔ ko sigidaw tɛ se ka laɲɛnɛmaya ka baara kɛ ni TDRL ma sara ko an bɛ waati min na ko bi TDRL hakɛ mun kan ka sara a fanga dɔgɔyalen don kosɛbɛ ko ka sanga ni nin waati in ye mairie secrétaire général ka fɔra ko 100 sara la 15 dɔrɔn de saralen don o de la k'a ka kan kitakaw ka wele bɛɛ ka se ka t'i ka nin musaka in sara a bɛ kɛ sababu ye marabolo ɲɛtaa baaraw sigida baaraw ani fo ka taa se bɛɛ lajɛlen ka nafaw ka o baaraw kɛ o mun bɛ kɛ sababu ye ka marabolokadenw ko o yiriwa ani ka marabolo yɛrɛ taa ɲɛfɛ kɔkan kibaruw bɛ taa ni an ye Cadi jamana kɔnɔ Cadi jamana y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna fɛntigilaka dɔw bila ka taa Haïti yaasa ka se ka taa bandibaw kɛlɛ ni waati in na ko bandiba minnu bɛ ni o ye gangiw ye n'u kɛn bɛ ka gɛlɛya lase kosɛbɛ Haïti ka denw ma ko a kɛn bɛ sababu ye ka dugudenw ni dugubakɔnɔraw la ka maaw kamana gan o siratigɛ de la Cadi ni Haïti jamana ka boloɲɔgɔnmana kɔnɔ Cadi jamana ɲɛmaa Mahamadu Idrissa Déby yɛrɛ k'a fɔ a bɛna cɛbalen bila ka taa fo ka taa se maa 1500 ɲɔngo ma yaasa ka se ka taa Nations Unies ka bolo kan dugubakɔnɔnaw la lakanako ka a sinsin Haïti jamana kɔnɔna la Sudan jamana y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u ni arabuw ka jamanaw bɛna boloɲɔgɔnma kɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ bawo Maga ni Sudan ka jɛɲɔgɔnw kɔnɔna de la Sudankaw olu ka jamana ɲɛmaa mun bɛ yen nɔ ni fintigilaka ɲɛmaa mun bɛ yen nɔ ni o ye général Fata Alburani ye ale taama kɛ kunungo ka taa se Magankaw fɛ yen nɔ Jeda kunungo a bisimilayara Magankaw ka masakɛ fɛ ni o ye Mohamed Ben Salama ye a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko Sudan ani Maganka jɛɲɔgɔnyaw u bɛ ka a kologiriya yaasa fintigilaka ko bunakun kan lakanako ni basigi Sudankaw fɛ yen nɔ gɛlɛyaba mun bɛ yen ko Magan yɛrɛ k'a fɔ olu bɛna wulikajɔ baw bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa gɛlɛyaw ka se ka ban hakaja kɛlɛ ka ban mugu ni kisɛ ka jɔ farafarali min kɛn bɛ Sudan jamana kɔnɔ ni jamana kilan bɛ 2 ye bi ka se ka fara ɲɔgɔn kan ani jugu minnu bɛ yen nɔ ka olu kɛlɛ ka lakana sinsin cogo min na Sudankadenw olu bɛ se ka lafiya Taiwan jamana ɲɛmaa y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a kun kan ka taama mun kɛ kana farafinna gun kan ko a y'o taamaw bɔ a ma bawo ko a ka taamaw kɔnɔna la ko Chine na ale ni Taiwan tɛ ka ɲɔgɔn filɛ ni ɲɛ ɲuman ye a bɛ waati jan bɔ ko u ka jamana ɲɛmaa ka pankulu jagoyara k'a tɛ tɛmɛ sanfɛ sira 3 fɛ jamana mun bɛ yen n'o bɛ tali kɛ Seychelles, Maurice ani Madagascar ko nin jamana 3 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ k'a fɔ ko Taiwan jamana ɲɛmaa ka pankulu tɛ tɛmɛ olu ka sanfɛ siraw fɛ Taiwan kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ o ko in Chine de tɛgɛ bɛ a duguma bawo o ni Chine tɛ ɲɔgɔn kan fɔ o siratigɛ la Chinois kɛn bɛ ka ni jamana ninnu pɔmpe ka kɛ Taiwan kan o kɛra dɔrɔn Taiwan jamana ɲɛmaa y'a yɛrɛ k'a fɔ ale yɛrɛ b'a ka taamaw ka a fori k'a ɲɔngiri fɔlɔ ka na farafinna gun kan k'a ka taama in hali n'a ma ɲɛ k'a bɛ kɛ don nataw la u bɛna lajɛ fɛlɛ wɛrɛw ka kɛ ko nka u kɔni bɛ mun ɲini Chinois ka se ka u dabɔ nin ko in na bawo ko Chinois bɛ ka nin ko in kɛ cogo min na furugufurugu bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka u banban nin ko in na ka olu kɛlɛ Gabon jamana bɛ na kɛnɛba bisimila farafinna gun kan ni o de ye sanfɛ siraw ye maa minnu ni olu bɛ taa sangolo sanfɛ n'u bɛ wele ko spatialiw farafinna gun kan ko nin ye a sɛngale ye o n'a ɲɔngo jalajɛba ka sigi farafinna kɔnɔ Gabon de bɛna o jamana o bisimila yɛrɛ mɛ k'a fɔ jamanaw kɔnɔna la société 200 ɲɔngo minnu bɛ sanfɛ sira sanayɛlɛ ko olu koɲɛw bunakun kan ani u bɛ fusée ni fɛnw dilan minnu bɛ taa sanfɛ sociétéba minnu bɛ o baaraw kɛ olu camanba de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min ye Gabon jamana kɔnɔ yaasa satellite minnu ni a bɛ taa sanfɛ o dilan cogo u feere cogo ani u labaara cogo bɛɛ lajɛlen bɛ se ka na dɔnta falen-falenniw kɛ k'a bɛ kɛ sababu ye satellite labaaralaw bɛ se ka dɔnta caman sɔrɔ ani u bɛ ɲɔgɔn dɔn ka se ka u ka baaraw kologiriya ko nin bɛna kɛ a sɛngale farafinna gun kan Gabon jamana a bɛna diɲɛ jamana caman ka o bisimila
Ameriki jamana ɲɛmaya soya yɛrɛ k'a fɔ ko u ka ministre mun bɛ yen ni ale ka cɛw ɲɛsin bɛ jamana baara ko ma ko ministre de travail ale ye baara bila kɛ bawo ni waati na yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko Donald Trump ka fanga ni ministre in ko u tun tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ bawo gɛlɛya dɔ tun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kabi kalo 12 ko o contraire la o siratigɛ de la ministre ye k'a fɔ n'a ma ye ko ani jamana ɲɛmaa tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ a ka kan a ka baara bila ka se ka taa bɔ ni fanga in kɔnɔ la bawo ko wulikajɔ mun bɛ ka kɛ ani fo ka taa se fɛlɛn dabali mun bɛ ka kɛ jamana kuntigi fɛ ale tɛ ka i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna la ɲɛ b'a la k'a fɔ mun bɛ a lafiya a ka walan sɛmɛ ka bɔ ministiriya la faransi jamana ye a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna dɔ fara u ka sɔrɔ sira kan ha ka ja ka labɛn kɛ bawo ko Moyen-Orient kɔnɔna la kɛlɛ mun bɛ yen n'a kɛn bɛ ka dadigi lase diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma ko fo a ka kan bɛɛ ka se ka labɛn kɛ nin ko in kan kɔlɔlɔ mun bɛ bɔ nin kɛlɛ in kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ jamanabaw bɛɛ bɛ kɔlɔlɔ sɔrɔ bawo ko sɔngɔko gɛlɛya minnu kɛra a ma dogo maa si la tajiko gɛlɛyaw fo ka taa se maaw mago jɔ fɛn wɛrɛ minnu ma ni kɛlɛ in kɔfɛ ka sɔrɔ kɛlɛ yɛrɛ ma ban fɔlɔ gɛlɛya bɛ ka nalen k'a ka kan maaw ka labɛn kɛ o de la faransi jamana sɔrɔ ko ɲɛmɔgɔ yɛrɛ k'a fɔ u bɛna musaka boloda ka musaka bila a kama fo euro wari miliyari 6 ɲɔngo ka o bɛɛ lajɛlen kɛ k'a bila yaasa kɔlɔlɔ mun ni a bɛ bɔ Moyen-Orient kɛlɛ kɔnɔna la faransi kaw kana gɛlɛya sɔrɔ a la ko musaka in a bɛna don sira caman fɛ ni o dɔw bɛ tali kɛ mɔni baganmara sɛnɛko transport ko tajiko o ni a ɲɔngo yaasa kɛlɛ banni kɔlɔlɔ kana se u ma fo ka taa se kɛnɛya ko ani lakana ko ni bɛɛ lajɛlen musaka in bɛna tali kɛ o bɛɛ la Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump y'a yɛrɛ k'a fɔ ko mugu ni kisɛ jɔliko kuma min kun fɔra ko cessez-le-feu ko Iran ye o sɔsɔ kuma caman kɔnɔna la ka sanga ni nin waati in ye tile damadɔni dɔrɔn de bɛ yen nɔ waati min mun kun dira dɔgɔkun 1 ni kɔ hakɛni ko ka mugu ni kisɛ jɔ cessez-le-feu o waati yɛrɛ kɔnɔna la jamana fila ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka bolo ɲɛsin u kɛlɛkɛ ɲɔgɔn ma k'a fɔ ko olu ye mugu ni kisɛ jɔli sariya in ka sɔsɔ Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump yɛrɛ k'a fɔ ko Iran ye nin sariya in sɔsɔ kuma caman bawo ko u man ka tɛmɛ sira minnu fɛ u y'a ɲini k'u bɛ taa Amerikɛnw ka barajiw ka olu jagoya ka tɛmɛ ko o de la o karila ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ Iran fana kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ Ameriki jamana ye sariya in sɔsɔ a bɛ kuma caman bɔ bawo ka sariya yɛrɛ to sen na ko Amerikɛnw ye olu ka bato dɔ susu ni Amerikɛnw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko bato ninnu ye ɲɛsinna Ameriki mari k'a jagoya ko o la Ameriki jagoyara ka o bato susu o b'a yɛrɛ k'a fɔ jamana fila ninnu ka mugu ni kisɛ jɔli a kuma ma se fɔlɔ bawo o labɛn tɛ a kama fan bɛɛ lajɛlen bɛ ka tɛgɛ ɲɛsin i kɛlɛkɛ ɲɔgɔn ma k'olu de ka wulikajɔw ye ka se ka nin wale in ka sɔsɔ farikolo ɲɛnajɛ bunakun kan Mali senandolancikulu ka ɲɛmaayaso FEMA Futi fédération ye ɲɛmaa kura sɔrɔ Mahazu Baba Sise ni kalafili kɔfɛ ale kɛra jamana FEMA Futi ɲɛmaa ye a ka baaraw nun donni kɛra ka sanga ni bi sɔgɔmada in ye ni o kɛnɛ mun b'a to a ka se k'a ka baaraw daminɛ Mali FEMA Futi o kunna o baara nun donni o kɛnɛ sigira bi ni o ye cérémonie de passation ye maa minnu tun bɛ kɔrɔlen olu ka se ka kɛnɛ di ɲɛmaa kura in ma a ka se k'a ka baara kɛ fɛlɛ ni dabali mun bɛ a bolokɔrɔ ani wulikajɔ mun b'u bolo yaasa Mali senandolanci ka se ka a kologiriya ka yakubaya ka taa fɛ ha ka ja ka an ka senandolanci k'a kɛ sanayɛlɛ ye o kɛnɛ kan Kiba Jalo e yɛrɛ tun bɛ yen nɔ an bɛ taa fan fɛ mun bɔra o kɛnɛ kan an ka jango lajɛ. Yan sera yan pour que ka baara daminɛ officiellement élection ɲuman tɛmɛna ala ye mɔgɔw ka danaya d'an kan ni n ka jama pour que an ka se ka Mali balontan lataa ɲɛ hali bi ka Mali balontan développer et o sen fɛ an yi nana bi pour que an ka dɔn baara bɛna boloda cogo min secrétaire général ka ɲɛfɔli kan ye fɛn minnu bɛ fédération kɔnɔ bi ka taa administration kunda ka taa baarakɛlaw minnu b'a nɔfɛ ka taa musaka kunda ka taa compétition kunda ka taa sariya kunda donc an tɛmɛnɔ an y'olu lajɛ ɲɔgɔn fɛ o sen fɛ n ye laɲini kɛ ka gafe dɔw fana sɔrɔ u bolo n'o di siwuzu ma u k'olu labɛn ka di yan donc o kɔfɛ an ye donna ka mɔgɔw fo an ye bureau bɛɛ visiter o
o sen fɛ an sera ka kuma mɔgɔw fɛ ka u rassurer ka f'u ɲɛna ko an nana baara kama o baara in an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ inchallah donc an bɛ fɛ ka mun fɔ mɔgɔw ye o ye mɔgɔw ka u muɲu mɔgɔw k'u muɲu ka baara kɛcogo lajɛ ka baara lajɛ baara mun don c'est pas tile fila baara tɛ a baara tɛ se ka ye sinikɛnɛ dɔrɔn mais actes de bɛ poser mun b'a yira u la ko yɛlɛma bɛ ka don kow la mun b'a yira u la ko ninnu actes minnu poselen filɛ nin ye olu résultat kalo damadɔ san damadɔ aw bɛ n'a ye parcours donc o de ye n bɛ se ka mun fɔ maliyɛnw ye u ka muɲu u ka an lajɛ baara la u k'an critiquer ni mun ma ɲɛ u ka an fo fana ni minnu bɛ ka ɲɛ pour que ɲɔgɔn fɛ an ka se ka bɛn an ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan an ka se ka Mali balontan lase yɔrɔ la ma deli ka se yɔrɔ an ka bi kibaruya bɛ kuncɛ nin yɔrɔ de la ka aw fo ka koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔn bɛ an ka kunnafoni sara bɛɛ lajɛlen na aw ni ce jani suganti la yaasa ka se ka aw kunnafoni Mali ani diɲɛ kan kibaruya lasera aw ma balimakɛ Vamara Berete fɛ nɛgɛ karafew ka jaw yɛrɛ aw la o tun bɛ Keba Jalo bolo a k'an bɛn waati wɛrɛ. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do